Mena dɔni dɔ d'i ma Ala ka kuranɛ kɔnɔ. Kabakoba bɛ dɔni in kɔnɔ. Wa ka teli hami wulili fɛ o ye teliya dan ye. Diɲɛ hami si tɛ yen, diɲɛ kamanagan si tɛ yen k'a bɛ dɛsɛ ka min ɲɛnabɔ bilahi o tɛ yen. O dɔni kelen karamɔgɔ dɔw ye san 7 kɛ k'a dɔni ɲini, dɔw ye san 10 kɔ kɛ u bɛ ka dɔni ɲini, mais garibukɛ bɛna kanu k'a di diɲɛ bɛɛ ma fi sabilillahi. Konate y'a fɔ tɛ dɛ, i ka hami kelen suwandi, i ka kɛ o hami na, nkali na Ala bonyena, wallahi Ala b'a hami ɲɛnabɔ. Ne y'a fɔ aw ye siɲɛ caman, Ala de y'an da, wa Ala in de ko n'an kamana gana, n'an tɔɔrɔ la, n'an dekunna, an ka ale Ala wele an ka tɔɔrɔw la, an ka ale Ala wele an ka kamanaganw na. Yan'an ka seli misiri kɔnɔ ka sun ka jaga bɔ, ka tila ka samara tigɛ bolitigiw nɔfɛ, ka samara tigɛ somaw nɔfɛ, ka samara tigɛ maalankolonw nɔfɛ. N balimakɛ i dama kasi Ala la sa. N balimakɛ i kungo fɔ Ala ye yan'i ka faama ka porte kɔngɔ. Ala ka da kɔngɔ bilahi Ala b'i ka hami dilan, mais mɔgɔw de dalen tɛ Ala ko la, o de y'a to mɔgɔw tɛ ka Ala wele. O dɔni kelen n b'a d'i ma, k'a détailler k'a d'i ma. I ka diɲɛ kamanagan dɔ suwanti, hami gɛlɛ dɔ suwanti, i mana kɛ cogo o cogo, hami dɔ b'i la sisan. O tuma garibukɛ bɛna dɔni in d'i ma, Ala kama dɔni in kɔrɔbɔ i k'a lajɛ. Ne y'a fɔ to yen, mais a kɛ dɔrɔn n'i ye min y'a la, o ye Ala de nɔ ye. O tuma na o dɔni a bɛ fɔ a ma ko bisimilahi arahmani arahimi. Dɔw dabali bɛ ban dɛ, ko an ye nin mɛn ka kɔrɔ, an bɛ nin dɔn ka kɔrɔ. Mais gindo min b'a la e b'a dɔn wa? Bisimilahi arahmani rahimi. Dɔnnibaa dɔw ye diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ni bisimilahi arahmani rahimi. Dɔw ye kabako sugu bɛɛ kɛ ni bisimilahi arahmani rahimi. Maa dɔw taamana ji kan ni bisimilahi arahmani rahimi. Maa dɔw kun m'u ka nasɔngɔ sɔrɔ ni bisimilahi arahmani rahimi. Wa hali sisan moriw bɛ yen foyi t'u bolo bisimilahi arahmani rahimi kɔ. E m'a ye fɔlɔ bamananw b'a fɔ ko bi daminɛ ni bisimilahi arahmani rahimi ko laban b'o la wa? Wa hali silamɛya kɔnɔ ko n'i bɛ sigi a fɔ bisimilahi, n'i bɛna ko dɔ daminɛ a fɔ bisimilahi, n'i bɛna ko kura dɔ kɛ a fɔ bisimilahi, a daminɛ ni Ala tɔgɔ ye, barika b'o ko la. O de la dɔnkilidala fɔlɔ bamananw u ko ko bɛɛ bɛ daminɛ ni bisimilahi ye, wa ko bɛɛ bɛ laban ni bisimilahi, kɔrɔba de bɛ kuma in na. O la ne balimakɛ, hami gɛlɛ dɔ cunna e ka kana fila kɛ dɛ. Garibukɛ lamɛn mina min fɔ o kɛ, o de y'a solution ye bilahi. Kuranɛ de y'a bɛɛ ye. N'i tɛmɛn'a kan i ta tiɲɛna. Foyi tɛ yen min bɛ kuranɛ sanfɛ, wa foyi tɛ yen min ka teli ni kuranɛ ye. Ale de y'a bɛɛ ye, wa ale de ka teli n'a bɛɛ ye, wa ale de y'a bɛɛ solution ye. N'i tɛmɛn'a kan i ta tiɲɛna. I y'a faamu? O tuma bisimilahi arahmani rahimi. Kungo dɔ cunna e kan, walima tɔɔrɔ dɔ cunna e kan, walima e mako bɛ fɛn dɔ la Ala bolo, Ala k'a k'i ye. N balimakɛ kana fila kɛ dɛ. Taa seliji sanuma dɔ ta. Ni muminiw kamana gana u bɛ Ala de wele. Ni Ala jɔnw kamana gana u bɛ Ala ka da de kɔngɔ. Ni silamɛw tɔɔrɔ la, n'u dekunna u b'u ɲɛsin fɛn fɔlɔ min ma, wallahi o de ye Ala faama ye, Ala min y'an da. Yala i dama kasi Ala la sa. N balimakɛ n'i tɔɔrɔla i ɲɛsin Ala ma, n'i dekunna i ɲɛsin Ala ma, Ala de y'a bɛɛ ye, wa a b'a bɛɛ wuli. O tuma n'i ye seliji ta, i bɛ jɔ 2 di Ala ma fɔlɔ. N'i ye jɔ 2 di Ala ma, i bɛ sɔrɔ ka kɔlɔsi ta k'i ɲɛsinnen to kɔrɔ ma. I b'a fɔ bisimilahi arahmani rahimi, bisimilahi arahmani rahimi, bisimilahi arahmani rahimi. I b'a wurudi siɲɛ 700 ani siɲɛ 86. Siɲɛ 700 ani siɲɛ 86. N'i kilal'o la, i ka haju fɔ Ala ye. Kamanagan min b'i la a fɔ Ala ye. Tɔɔrɔ min b'i kan a fɔ Ala ye. Dekun min b'i kan a fɔ Ala ye. I mako bɛ hɛrɛ min na, i mako bɛ lafiya min na, a jira Ala la. Ngali na Ala bonyana bilahi, o ko kelen Ala b'o ɲɛnabɔ. Ayi o y'o taalen fɔ larusi la, o dilannen don Ala bolo. Sabu Ala tɔgɔ dɔw bɛ yen n'i ye Ala ka porte kɔngɔ n'o ye, Ala b'o laminɛ bilahi. Bisimilahi arahmani rahimi de b'o la. O tuma o bisimilahi arahmani rahimi a bɛ kuranɛ sura bɛɛ la fɔ sura kelen.
kuranɛ sura bɛɛ fɔ sura kelen o sura ye a bɛ fɔ o ma ko suratu tawba a ye diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ ɲininka n'i mako bɛ diɲɛ bonya na n balimakɛ na kuranɛ nɔfɛ n'i mako bɛ diɲɛ lafiya la kuranɛ de don o de la ala yɛrɛ ko kuranɛ kelen in kɔnɔ ko a ye tugu sababu nɔfɛ a ye da sababu la a ka tugu sababu nɔfɛ siga tɛ nin na dɛ ala de y'i da ka gɛlɛya da ka nɔgɔya da ka tila ka fɛn dɔ bila ye a bɛ fɔ min ma ko sababu foyi tɛ yen sababu tɛ min na a ye diɲɛ setigi bɛɛ ɲininka setigi si tɛ yen sababu tɛ min ka setigiya la a ye diɲɛ masakɛ bɛɛ ɲininka masakɛ tɛ dugukolo kan sababu tɛ min ka masakɛya la n'i ye maa o maa ye k'a lafiyalen don k'a bɛ hɛrɛ dɔ la sababu dɔ de y'a to a bilala o hɛrɛ la sababu dɔ de y'a to a donna o lafiya kɔnɔ i yɛrɛ ka sababu ɲini dɔ bɛ taa damanda la a bɛ sanu sɔrɔ ka diɲɛ ko bɛɛ kɛ n'e yɛrɛ y'i ka saki fara ɲɔgɔn kan ka taa damanda la o ye min kɛ n'i m'o kɛ o bɛ min sɔrɔ i t'a sɔrɔ dɛ o bi sanu min sɔrɔ i t'a sɔrɔ dɛ o tuma dɔ b'a ka valisi dakuru sisan ka taa tunga na jamanajanw na a bɛ diɲɛ fɛn bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka na ni mobiliw ni wari caman ye ka na a ka somɔgɔw sama mɛ o ye min kɛ ka taa e t'o si dɔn e y'i fili ka taa kɔ kan ten o bɛ min sɔrɔ i t'a sɔrɔ dɛ o bɛ lafiya min sɔrɔ i t'a sɔrɔ wa a b'o cogoya la n'i bɛna don ko o ko la a ɲɛɲini n'i bɛna taa yɔrɔ o yɔrɔ a ɲɛɲini n'i bɛna taa taama o taama a ɲɛɲini n'i bɛna ko o ko daminɛ a ɲɛɲini k'a sɛgɛsɛgɛ i ka sɔrɔ ka don a la a bɛ faamuya o tuma sababu la sababu o de ye kuranɛ ye n ye sababu kelen fɛnɛ d'a ma o kuranɛ kelen kɔnɔ nafolo sɔrɔli sira kan i mako bɛ nafolo telima de la k'a sɔrɔ ala ka kuranɛ kɔnɔ sura kelen pe o de ye iza wakati ye iza wakati ye kabako kɛ wa a ye kabako caman jira an na maa caman bɛ yen olu yɛrɛ bolo u ti fɛn sɔrɔ bilen mɛ u ye iza wakati baara kɛ ala ye sababu nati u ye garizigɛ sɔrɔ u ye bonyaw sɔrɔ o tuma i bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ ni ala tɔgɔ jɛlen ni kuranɛ jɛlen iza wakati de b'a lase adamaden ma nɔgɔ t'a la konsigasi t'a la tɔɔrɔ t'a la n'i y'a baara kɛ i bɛ nafolo sɔrɔ bilahi o tuma o iza wakati an b'ale baara kɛ 30,000 mɛ i bɛ 15,000 sara fɔlɔ ani ka sɛsɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu iza wakati baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la kuma in bɛ faamu o tuma maa minnu mako bɛ iza wakati nafolo baara la garibukɛ ka telefɔni nimero +223 72 24 02 98 n'i ye weleli kɛ nin nimero in na ni ala sɔnna i ni garibukɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o tuma maa min ka sababu b'an bolo ala k'o ɲɛsin an ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasuli fandanya fura yɛrɛ de ye iza wakati ye n'i y'ale baara kɛ dɔrɔn i ka gɛlɛyaw bi ban i ka tɔɔrɔ bi ban ala bɛ na ni sababu ye i bɛ garizigɛ sɔrɔ i bɛ nafolo sɔrɔ taa kana yɛrɛ t'a la fiyewu o tuma maa min mana kɛ ala ka jaabi a tigi bolo k'a teliya ala k'o kɛ Muhamadu Mustafa kanu ko sɔn sɔli ala rasuli rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fihi allaha la yukhlifu al mi'at allahumma a'izz al islam wal muslimin allahumma a'izz al islam wal muslimin wa azil al shirka wal mushrikin wa damir a'da ad-din ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil